Gentolo. Oche. Obalabolo. Kuwacha. Mɔgɔninfin bɛ se ka somayɛlɛma kuma bɛɛ. Ni an sera ka ɲɔgɔn sɔrɔ bi. Naam. O ye Ala fo ko ye n terikɛ. Ka Ala fo koyi. Ala kan ka fo. Tubaarikala. Awɔ. Ala kan ka fo. Ayiwa tubaarikala. Ala. Maa si tɛ fɔ Ala kɔ. Bamananw ko ten. O ye tiɲɛ ye. Sabula jigiya min don. I mana mununu cogo cogo I bɛ s'a ma. A tɛ fɔ maa jigi kɔ. I tɛ se ka taa cogo dɔ fana ka pan Ala kunna. A bɛ Ala ka sebaa bɛɛ tigiya de ko fɔ abila ye. Hakili la maakɔrɔ b'a fɛ ka sinsin o yɔrɔ in de ka se bɛɛ bɛ Ala de ye. Tubaarikala. A bɛ fɛn bɛɛ kalama a bɛ yɔrɔ bɛɛ. I tɛ se ka da ka dan cogo si la. Ayiwa. Bamanan Andre. Naamu. Bamananw ko ni yiriden mɔnna ko n'a ma tɔmɔ joona a bɛ toli. O ye tiɲɛ ye. U b'a fɛ ka mun fɔ. Fɛn bɛɛ n'a kɛ kuma don abila ye. N'i ma ko k'a kuma fɛ. A bɛ kɛ tɔ k'a jɛ ye. Yiriden mɔnna o y'a dun kuma de ye. Nka n'i ma dun o kuma la. A bɛ tiɲɛ. N'a tiɲɛna a tɛna se ka dun bilen. I y'a faamu. O ɲɛnamaya fana kɔnɔ ko n'u kɛ kumaw don. I kan ka ko min kɛ waati min na. O kɛ. N'i ma k'o kuma la. A bɛ kɛ tɔ k'a ye hali ni nafa yera la nafaba tɛ y'a la. Awɔ. Dɔ fana ko yiriden bɛ se ka kɔgɔ k'a sɔrɔ a ma mɔ. A bɛ kɔgɔ fɔlɔ don. Yiriden bɛ kɔgɔ fɔlɔ n'o banna. A bɛ sɔrɔ ka mɔ. Hakili la ko bɛ kɛ. Ko bɛ se ka labɛn. Naamu. A kɛ waati. Ni ko mɔnna ka ban ni yiriden mɔnna. A bɛ n'a fɔ o y'a ko teliyalen de sisan n'i ma a dun o waati. Naamu. A bɛ tiɲɛ. Nka n'a kɔgɔra. Kuma dɔ makɔnɔni bɛ se ka kɛ. I b'a ye k'a fɔ ko ɲɛnamaya kɔnɔ ko dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ se ka makɔnɔni kɛ dɔɔnin a bila ye. Naamu. Nka n'o kɔkuli sera hakɛ dɔ ma a bɛ gɛlɛya. Misali bana daminɛ. O bɛ n'a fɔ yiriden kɔgɔlen ye. I bɛ se ka munumunu dɔɔnin. I bɛ se ka waati ta i tɛ taa dɔgɔtɔrɔso la fɔlɔ i bɛ se ka alifɔma lajɛ fɔlɔ n bɛ sigi ka lajɛ i b'a kɛ tan i b'a kɛ tan. Nka bɛɛ n'a nana se hakɛ dɔ ma. I ma taa dɔgɔtɔrɔso la dun. Ko tɛ gɛlɛya. Ayiwa. Hakili la maakɔrɔ b'a fɛ k'o fɔ. U ka nin kuma in labila ye. Tubaarikala. Ko ni yiri ɲɛna. K'a bolofara ka ca. O ye ko jalen de ye sa. Ni ko jara ka ɲa. Bolofara bɛ caya. Tile dun tun tɛ Bamakɔ dɔrɔn wa. Bolofaraw ma caya bi yan. Sɔrɔsiraw ma caya wa. O taa yiri bolofaraw cayalen yan. Hakili la o de don. N b'a kuncɛ ni mun ye. K'u yiri ju bɔɲana cogo o cogo a dili de b'a minɛ. O ye tiɲɛ ye fɛn bɛɛ n'a sababu don a n'a sigi kan don. Ko sigilen don fɛn mun kan bila ye hakili la o de b'a minɛ. Baara bɛ kɛ ni sariya de ye o. Baasi ka t'o la. O bɛ de. O kɔni. Ni baara bɛ kɛ ni sariya ye. Sariya sigi kan de ye o. O kɔni. O tɛ tiɲɛ ye. O don. A sigilen don o de kan. Bɛnkan min fana bɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. U ni ɲɔgɔn cɛ jɛɲɔgɔnya sinsinnen don bɛnkan in de kan. Donc a n'a sigi o bɛnkan fana sigi kan o de. Donc o de kama a bɛ fɔ ko yiri gili de b'a minɛ a bila ye. Ayi ko yiri ju bɔɲana cogo o cogo. Awɔ a gili de b'a minɛ. Ko a gili de b'a minɛ. A b'a gili b'a minɛ de. Ko mana kɛ cogo o cogo. A sigilen don fɛn min kan a bila ye. A bila ye o de b'a minɛ dɛ. O de b'a minɛ. N'o bɔra yen. A bɛ kɛ koba lankolon ye dɛ. Baasi ka t'o la. A faamuna. Bisimila. An bɛ dɔn jumɛn na. Bi ye ntɛnɛn ye. Naamu. Marsikalo tile 4 san 2024. Marsikalo Mali la kaloba don. Baasi ka t'o la. An bɛ dugawu kɛ Ala ka ɲinan ta in kɛ hɛrɛ ye. Amina yarabi. Ala kana baasi bɔ ɲinan ta in na. Fasiribaw ye sɛbɛnni kɛ. Naamu. An bɛna lajɛ fɛrɛ tɛ fɔlɔ kumaba ka se ka dɔw ɲɛfɔ mɔgɔw ka faamuyali sɔrɔ a ko dɔw la bila ye. Ayiwa an b'a daminɛ leçon faso ka fasiri. Ale ko di. Ale ko kɛlɛcɛ ɲɛmɔgɔw ye u ka sankura foli kɛ ka ɲɛsin cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ma Kolonɛli Asimi Goyita. Ko a ɲini u fɛ ka f'u ka dɔ fara u ka cɛsiri kan. Walasa jamana bɛ se ka bɔ lakanabaliya gɛlɛya kɔnɔ cogo min na. Malidenw ka sigi ka fɔ ba hukumu kɔnɔna na bɛn sira kan
kulu min bɛ wele ko imgadu olu n'u jɛw kidal o k'u y'a jira k'a fɔ ko u bɛ fara ɲɔgɔn kan ni labɛn bolo kan walasa min b'a to u bɛ se k'u jɔyɔrɔ fa cogo min na sigi k'a fɔ ba in na Mali ka jɔnjɔnba Coupe du Mali ale y'o kuma kɔnɔna na ko baara ma gɛlɛya fiyewu Real Bamako ni US Buguni bolo Ablaye. Naamu. O bila kɛrɛfɛ ni ye jumɛn ye? Indicateur de l'indicateur de renouveau ko di. Indicateur de renouveau kuma na Ablaye. A ko miyankaw ka laadaw b'a fɛ ka tunu nka k'u fana farala ɲɔgɔn kan ka se ka ɲɔgɔn kunbɛba dɔ laadaw latilen daminɛ n'o wele ko semaine nationale du mamala o ko o de hukumu kɔnɔna na k'u bɛ cɛsiri caman kɛ walasa ka se ka t'u ka seko ni dɔnko ka laada kɔrɔw olu ka se ka segin ka ɲɛnamaya ko kura ye i b'a ye fana k'a fɔ ko gafe dɔ sɛbɛnna min ni a hakililaba ye ko wulikajɔ kura minnu kan ka kɛ walasa ka se ka jatigɛwale kɛlɛ ka bɔ farafinna kɔnɔ ko a sɛbɛnna colonel Alpha Ya Sangare fɛ ko gafe in kɔnɔ kumaw kɛlen don ka finitigi ɲɛmɔgɔw ka denbaya lawuli ko tile 3 dira Dr Sogɛl Kokala Mayiga ma k'a fɔ ko a ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa min b'a to a bɛ se k'i jɔyɔrɔ a ka kungilenna lajɛ cogo min na M5 RFP kɔnɔ o kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ ko Segu ko maa dɔ minɛna finitigiw ka teni surasi fini caman b'a bolo min ni mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko a ma sɔrɔ yamaruya kɔnɔ a bila dan k'a sɛmɛntiya fana k'a fɔ ko kulu min bɛ wele ko association collective des associations de cercle de Keɲeba olu ye u ka laɲini dɔw kɛ laɲini 14 bɔɲɔgɔnko ko k'a lase sanubɔlaw ka ɲɛmɔgɔsow ma Keɲebakaw fɛ yen association Kawural renouveau international ka baara jɔli hukumu kɔnɔna na kulu min bɛ wele ko synergie d'action pour le Mali olu ka jɔrɔ jira nin ko la Ablandan. Ayiwa ni jɔrɔ jira o tɛ baasi ye les échos wele ye mun sɛbɛn ale ko Dr Sogɛl Kokala Mayiga M5 RFP ɲɛmɔgɔba ye nka ko a bɛ gɛlɛyaba kɔnɔ nin waati la an ka sanfɛ kalansow fana kɔnɔna na ko UG ni FHG o ko kalanden dɔw gɛnna k'a sababu kɛ ko maramafɛn yera u bolo ko l'Amérique jamana y'a ɲini k'a fɔ Mali ka kalataw labɛn minnu bɛ kɛ sababu ye k'a to an ka na bɛɛ y'a fakan kɔnɔ Ablaye o côté ya l'Amérique jamana y'o laɲini kɛ le républicain ale ye mun fɔ ko tile 3 dira Dr Sogɛl Kokala Mayiga ma M5 RFP ɲɛmɔgɔ tɔw fɛ k'a fɔ ko a bɛ kungilenna min fɛ parce que mankanba bɛ kulu in kɔnɔ sisan ko a bɛ sira min kan a ka kungilenna ye min ye k'a k'o sɛmɛntiya joona n'a bɛ gauche n'a bɛ droite n'o tɛ ko sini bɛɛ k'u bɛ se ka bɔ a jɔyɔrɔ la n'a ma o ko lajɛya ka jɔ jumɛn bɔ yɔrɔ la ministre permis jɔyɔrɔ ayi M5 ɲɛmɔgɔya jɔyɔrɔ la bon d'accord awɔ k'u bɛna b'o la min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ Dr Sogɛl Kokala Mayiga kumana a y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko cɛmancɛ fanga kan ka mɛn fɔ waati min ni jamana basigira sabula k'u b'a fɛ ka kalataw kɛ jamana basigilen de kɔnɔ Ablaye i b'a ye fana k'a fɔ ko adamadenw ka josɛrɛw lafasali kɔnɔna na gafe dɔ sɛbɛnna min n'a wele ko Mali le défi du terrorisme en Afrique Alpha Ya de y'a sɛbɛn ko a kɛra sababu ye ka finitigi ɲɛmɔgɔw ka denbaya lawuli Ablaye naamu dato kuma na kɔrɔkɔrɔ bɛ ɲɔgɔn kiyɔrɔ dɔn ɲɛ jumɛn ye fɔlɔ indépendant ko di indépendant kumana a ko Dr Sogɛl Kokala Mayiga ko surasi dɔw bɛ yen nɔ minnu b'a fɛ ka M5 RFP barika dɔgɔya ni k'a jɛnsɛn k'a y'o kuma fɔ M5 RFP kelen in kɔnɔna na a yelen don k'a fɔ ko a bɔli a jɔyɔrɔ yɛrɛ la sini Ablaye k'o bolo dalen don tɔn ɲɛmɔgɔ tɔw fɛ i b'a ye fana k'a fɔ ko Alpha Ya Sangare ale min ye gafe sɛbɛn ni finitigi ɲɛmɔgɔw ka denbaya yira ko la ko a bi sɔn ka wale min sɔn ka kɛ sababu ye k'a gɛn ka bɔ surasiya la Ablandan n da to kuma na y'o fɔ ye
The Challenger. Ale ko lamɛnnikɛ jamana ɲini k'a fɔ Mali sɔrɔdasiw k'u ka layidukanw labato minnu bɛ fanga la sisan. N'o ye ka se ka kalataw labɛn waati bɛnnen kɔnɔ. I b'a ye fana k'a fɔ ko sɔrɔko ni musakako minisiri Aluseni Sanu. Abulaye ko ale ye tasibila ka ɲɛsin dɔn ɲɛmɔgɔw ma sabula k'u ye nafolo caman fara ɲɔgɔn kan sigi kelen minnu ka min ma kɔnɔ k'o sera ka sɔrɔ u ka wulikajɔ hukumu kɔnɔ. Ko Alpha Yaya Sangare ka gafe kɛlen don sababu ye ka Colonel Farakan, Colonel Alpha Yaya. Colonel Alpha Yaya k'a ka gafe kɛlen don sababu ye ka mankanba wuli jamana ɲɛmɔgɔyaso la. Siga t'o la. Le Malien o ye fasoden. Ale ko Mali minisiri fila olu taara Irisi jamana kɔnɔ ko a taama hukumu kɔnɔna na u taara ni baaraboloda caman ye jamana ŋaniya don minnu ka se ka lawaleya sisan teliya la ko k'u taara ni o gafe ninnu ye. Kayi mara baarakɛlaw ka lafasatɔnba min wele ko Union Régionale des Travailleurs de Kayi o ko o ɲɛmaa kura sugandira Abdoulaye Kulibali ko danaya kurakurara ale kan ka bila kulu ɲɛmɔgɔya la san 5 nata ninnu kɔnɔ. A yera fana k'a fɔ ko Suala Baya Haidara ko fiɲɛbɔda dira ale ma n'o bɛ wele ko liberté provisoire a ka kasoladon hukumu kɔnɔ k'a sababu kɛ Abdoulaye ko a fari man di a la k'a kɛra ka da o de kan. Ayiwa. Sɔgɔmada ne kunnafoni teli kuma bɔ nin ye. Tubarikala. Bamanan André. Naamu. Bamakɔ bɔ manière moto jumɛn ka ca ni moto ye sisan de. Jakarta. Jakarta de ka ca ni bɛɛ ye. Jakarta ka ca Bamakɔ yan dɛ. Ni Jakarta bɔra moto jumɛn de bɛ yen sisan. Jakarta bɔra yen moto na. Bon Jakarta suguyaw ka ca. An bɛ se k'a fɔ k'a bɛɛ parce que marques caman b'a la. Jakarta ale ye marque dɔ ye. I bɛ taa sɔrɔ arato bɛ ayijunu fana bɛ yen o Jakartaw cayalen don sisan. Bon fɔlɔ moto jumɛn de tun bɛ yen. Saneli. Ale fana kun ka ca bon ale de bɛ kosɛbɛ burusi kɔnɔnaw na ale ka ca burusi kɔnɔ kosɛbɛ. Saneli ani Dragon. Olu de ka ca burusi kɔnɔna na. Awɔ. U b'a fɔ sisan yɛrɛ u b'a fɔ jihadiste moto. Awɔ. Sisan o de tɔgɔ b'u la. Sisan Dragon man ca mais ayijunu de ka ca. Voilà. Kumaba jamaya ye. Ka ca burusi kɔnɔnaw na kosɛbɛ. Yanni o kana. Moto kelenba kelen tun bɛ yen mɔgɔw bɛ u b'a fɔ ma CG. Awɔ CG awɔ. Fo mɔgɔw y'a dama circuit garanti. Awɔ. CG. Ale fana o ye est ce que ale ma kɛ moto kumaba fɔlɔ de ye. Maintenant. Yamaha ale fana kun ka girin ni Yamaha ye. Maintenant mun de tun bɛ yen. C'était Jalani. O ye tiɲɛ ye. Amortisseur ça là. Après on a ni BBRC. BBRC L1 L2. Ni hakili b'a la. Awɔ hakili b'a la. Après on a ni Kamiko ye. Cɛkɔrɔba ka moto. Awɔ. Après on a L154L. Après on a ni Ninja moto fitini u ma si sɔrɔ Ninja. Awɔ. Ni hakili b'a la. Ale kun tɔ ye muso bolo kosɛbɛ. Après on a ni Piaggio. Piaggio ni t'a dɔn ni hakili b'a la. Mais ne ka ɲinɛ o kɔ dɔɔni. Piaggio. Voilà o fana ma se ka ba sɔrɔ. Voilà o de ye tiɲɛ ye. Après on a ni Yamaha 100. Yamaha 100. Après on a ni Econopower. Yamaha 100 fana kun ye marque fila ye. Dɔw kun bɛ o ye Japon ye. Dɔw kun bɛ bɔ Chine. Voilà. Chine ta in kun ka nɔgɔn. Japon de tun ye ɲɛnama ye. Après on a ni moto dɔ ye u b'a fɔ Mat 50, Mat 80, Mat 90. Ni hakili b'a la. Yamaha Mat awɔ. Yamaha Mat 50, 80 et 90. Awɔ. A kelen bɛ yen. Après maintenant on a ni Yamaha 100 ani Yamaha 100 Super. Yamaha 100. Après Yamaha 100 Super. Après Econopower. Nous des motos nous tombés sur notre Bamako. Même la fin voyez. Nous n'avons pas voyé. BBRS, CT, Kamiko, Ninja, 150L. En tout cas, essence ça va faire mélange. Alors tulu kun bɛ kɛ essence mun na. O pompe tun bɛ fitinin u joli bon o pompe tun no mélange yɛrɛ tɛ tuguni moto bɛɛ kɛra essence sisan. Est-ce que mélange yɛrɛ bɛ tuguni. Ayi bon a moto fana tɛ bilo. Est-ce que hakili b'a la. Awɔ. An bɛ taa mélange. n'a nana b'a fɔ mélange. O pompe kelen tun bɛ station na n'i taara carré kɔnɔ o pompe kelen tun bɛ yen tulu ni essence bɛ mélanger pompe yɛrɛ kɔnɔ. I b'o san ka kɛ mélange. N'o t'i bolo. N'i taara essence ta yɛrɛ ma i bɛ tulu bidon ta kunkolo i bɛ essence k'a fila i b'o k'a kɔnɔ. Awɔ. U b'a fɔ ye mélange. K'a ɲagami ka sɔrɔ k'a k'a kɔnɔ. Voilà. Awɔ. O tunnen don sisan denmisɛnnin yɛrɛ t'o dɔn sisan.
Ça vous évite à moto de rouler sans que les vite. Ah bon, oui, c'est qui le gars bien connu ça. Voilà. C'est le gars bien connu ça. Parce que en gros ça, moto on fait ça, chamanti barabala blé. Est-ce que vous avez à killing nous. Ouais. Yawa sans arrêter ka chablé. Avec Kalem marque bolo halibi halisini nani baye anga marque dambele sanse ngati ka chablé. Voilà. Ati chama mo. Donc le mal taille. Mais ne peut pas kono. Ita Gacha. C'était Euro, c'était une. Et c'était bonni. À Kelingre. Chokroba de Meneko, c'était Kelemba Bolo. Chokroba de Fanabi, Kamiko Babolo Alibi. Euro. Machan. Donc, Avina voici ça, ni Marotinia, ni Femme Yokusube, au fond de tout le Jaokalo. Abatun. Ne connais pas codé. Bon, moto Kelem, moto comme là, faut Chokroba moto de. Vespa. Vespa. Eh, Rebondia. Vespa. Vespa. Allez, je remonte 8 quand la fiala. Bon, Kelembe, on n'y a que moto de. Il va faut que, il va donc. Détecter. Oh, détecter. Il n'y a pas. Oui, il faut y projeter une ONG. Parce qu'elle est son work champ. À work champ. Voilà. À donner à gris. Donc, elle est son work champ. ONG ni projet de Bassanga, du Barakalama. Parce qu'elle est à millions et kata. Bon, allez, c'est ça. Les fonds à doga cause le projet Barakala ou moto courant nous. On devrait tirer à cause de vous. Il n'a pas TVS qui a marqué d'obéir nous c'est ça. Au Kachan ou le Kosovo. Projet Barakala ou le Kosovo. Bon, aïe nous faisons marqué d'obéir ou le Kosovo. Donc, au lieu de moto mutumbe moko. Mais on va dire répartir Kachan. Et puis moto tumbe de là. Moto tumbe de là encore dit. Ni dans les mécanismes à bas la pièce de là qu'a dit ma abta soudé ou ka abta ne uba soudé ou ni kala il ka pièce kro ubta la ben ka ke moto la qu'a dit ma mais si ni tara moto de l'année pièce il fallait il a fait comme vous y a femme si ta moto de là tout ni pièce il fallait pièce il fallait ça oh watini moto de là mécanicien monsieur barla abi ka moto la qu'a dit ma soit ou ta tournage kala ou ta vis kala ou ta yid la kanana en tout cas mécanicien ko ni bad la kadima iti pièce bolé mais c'est ça pièce il fallait moto ka foko ni fono kala ko e dot ka washen na ou so drone là c'est ça note ka foko wala no na kala jagata façade carlé bon fin fla tumbe négocio tigiu amo fo chokorba mu négocio bu bolo ali chokorba mu moto bolo ta tungana ngo tungala ulala fin il va sur dissolution col ani pompe bu bolo si c'est une dissolution tiée, col tiée, pompe tiée. Aïe. Au cas de ça, au cas de ça. Au cas de ça. Ah quand pompe tiée mon boulot. Col jean est bien si ça conseille. Col jean est bien. Aïe depuis fin de la moto pour coller bidou dans la oui agréable. Dissolution di ma boulot. Grattoir ti ma bolo chambre ti ma bolo ka coller pompe tiée. Na soro bitana soro. Na soro bitana yoro. Bitana col kero la. Voilà. Bon ni tu me bolo ka foyer bi. Ya ko jigi ere bi ere mu negele. Mais ça do wulo klingen do wulo to dawla. Parce que col kero ma chan to dawla. Abisa yi ko se med wo ko na. Abla kasuma. Akasuma. Voilà. Anta fuka te mais ama fuka kasuma. Akasuma. Itraoré. Jité. Et donc Traoré konema ne ko Traoré do ma jira kun ko le te jira ngomuna ko jaraw jalendo Traoré tlelendo wallahi akbar à côté comme ne benaka don parce que chama ko ni na ma fo yebi ako jara jalendo ko Traoré wuli tlelendo o ka ngulu nyangami o comme ne benaka do na sika chama fo na chama fo ma ayo Traoré do ya fo ne kunu ne ba so mo ko te donc il te ko fo fuye ay mi fin fo